kunkolo dimi de b'a la ok a y'a lawuli kasogo kɔnɔ a ye bɔ n'a ye kasogo kɔnɔna na quoi aw ka furakisɛ dɔ d'a ma n'a nɔgɔyara a b'a da d'a ma ok ne ko n ka cɛ a kɛra cogo di e b'i n'a ka cogo di e nana e tɛ ka kuma han tiɲɛ yɛrɛ la e b'i n'a ma bɛnkan de donna ne n'a cɛ Jono sufɛla fɛ a b'a fɔ yala a b'a fɔ baraninfɛyɔrɔ la wa ne fana y'a lajɛ ne fana wari d'a ma an bɛnna a fana ko wa k'a sɔn ne fana donna ne so kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne binna ne wari d'a ma nka a diyara n yɛrɛ de n'a ma diya an kun tɛ don. Commissaire. Ouais. Aw tun taara ko maa min nɔfɛ nin de don. Chef, oui, olu de don. Ok, problème t'a la yanni n bɛ nin ka PV dilan aw k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yanni ka dilan nin ka PV dilan a y'a faamu. A fɔ sɔn. Non, n bɛ ka affaire dɔ ɲɛnabɔ yan fɔlɔ quoi. U bila kɛrɛfɛ quoi, i y'a mɛn. Ok. Ante, Abdou, Nugo, on fait comment qu'on gagne tout le monde. Et pour ce ben match fait ya. Aïe, maman tu connais yo. Bien. Opération de la Calaban. Il y a mon corps fait à moto mine. Bon pour ce mine, ou t'as encore fois. Femme ni mort ni t'en ni pour ce mine, ni mort doute tu n'étais à la lait. Oh, on a dû se le piquer l'autre temps. Qui a trop fort. N'a ça. Il y a une galère. Oh monsieur. Ka kufu ga fuka ta man fi kudu fa ko ko kan to fo ni sinta la idino ni mo bid na ta kasula abe fa men kele ni ta fo no ay ni gele Jadi ku tahu, anga barang yang ditindi, ni bulan ni kamu ni. Nggak pengen kira kan nggak boleh asirak mau boleh, drama. Kun iya da baka na mani su san te ka ga la ma de. In ce mangen suno kalu iga kalu kun jibu kun tan de. Ini bah, ku ka gele, ku ka nogo. Ang bara, ambil belaga macam mana, mana nogo. Ni tise drone, drama, ini solusi merah ini gua. Suno kalu nan kacang. Suno kun telefon. Mana bagator ba. Bana batu bawa bulu, kan nogo. Abi tanai, village lo, abi tanai, sumber apa nak? Ya famo. O antra sira tu lu fen na ba, bana batu gitu lo, utanga kuwe ba. Nana na drone ni kan mundi badi, mena cara. Ibi so blamba di mawera ma, si sempre que sa. Me ne ka bara de oye ko ne ba, ka bara do, ne ba fe ka kuma jumele. Ibe ha ke tama le. Wala, iba la gade sino siemera ni nana man no ko de, ni nana do bi ka ba du be ta ka tanai. Wala bi ta folo. Aba, basi teno. Aba, jalan. Gidron ko feke. Aywa, alhamdulillah. Basi te, itu nana afi. Komi ale de banga misiri shimo barake sisa. Shimo ni afon ale de ba barake klasa. Komi shimo do wara. Misiri la mko yele ti. Kole kana afai kaka ferega na shimo so. Awo. Ole la kuni. Madame Diallo. Chena Diallo be ma mo chama yana bo. Nga Diallo be na folo do fen do la. Do mun to lu la yere. Chena bi sika doni nga misiri.
nka yɛlɛ i ka nafolo cɛ ka taa to ko wɛrɛw la k'i ka denbaya tɔ ye kojugu ye dɛ o fana ma fɔ dɛ hali o don a ye 60,000 warijɛ ta ka di ne ma ko ne ka taa di Tarawele ma Tarawele b'a ka muso kɛlɛ la o u tɛ ɲɛ minɛ i la o e b'i ka wari ta k'o di ne ma ko ne ka t'o di o ma kun b'o la wa ɲɛ min yɛrɛ tɛ se ka yɛlɛ yɛrɛ a bɛɛ filɛ koyi. Kulubali ne yɛrɛ ko mɔgɔ gɛlɛn b'i la ne la ci gɛlɛn de bɛ n bolo bolola kuma k'a f'i ye a fɔ kɛlɛ miiri k'a fɔ k'an bɛ taa ka segin na misiri kɔnɔ an t'o si silamɛba ye dɛ an kɔni bɛ taa misiri kɔnɔ n'an ka hakilina ye nka an t'o ye dɛ gulo gulo b'e kɔnɔ ka fɔ ne ɲɛna a ɲɛfɔ. Waalaikum salam. Somɔgɔw u sigi. Somɔgɔw. N ce. Ne yɛrɛ tun ye ci bila e ma o. Ne tun b'a fɛ i fa ka ɲɛfɔ bɛ cogo di? Alhamdulillah ka fisa sisan. Ka fisa sisan. An yɛrɛ mankan dɔ b'an ka yɔrɔ la an ka mun de tun bɛ yen nɔ? Soko mankan de tun bɛ yen. Soko mankan. Sotigi ka wari bɛ mun yɛlɛ. Kalo 8 ɲɔgɔn bɔ sisan. Komi ba yɛrɛ bɛna so dɔ bɛ yen nɔ. So tun ma laban. So tun bɛ ba bolo? Awɔ, so dɔ tun b'a bolo. An n'o laban waati min o nana bɛn ni ale ka ɲɛko ye. Wari bɛɛ taara ɲɛ furakɛ. O tuma a bɛ da jumɛn na sisan? Bon. O kɔni de yɔrɔ min sisan an tɛ sotigi de bɛ ɲɔgɔn komi ka fɛn dɔ bɛ sira la n'o ɲɛkɔrɔ n b'i wele ne dɛmɛ.